An balma lamɛnnikɛlaw aw salamu alaikum aw tulo bɛ arajo Bamako 24 de kan na ka bɔ Mali kɔnɔ na minnu bɛ k'an lamɛn jamana fan o fan jamana kɔnɔ ni jamana kɔ kan k'aw bɛɛ lajɛlen fo ni k'aw koɲuman dɔn. Aw sɔgɔlen b'aw ka arajo Mandi la Bamako 24 min bɛ yen n'a bɛ kunnafoni latɛmɛ aw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la diɲɛ ma don o don a balimakɛ n'aw denkɛ Abdulaye Kulibali fɛ k'a sɔrɔ ɲɛmaaba n'i y'a sɔrɔ o bɛ tali ka jɛjɛ sari la ale bɛ ka baaraw bɛɛ lajɛlen jateminɛ k'aw fo ni k'aw koɲuman dɔn faso kɔnɔ ni faso kɔ kan. Dɔwɛrɛ taw ma k'aw sigi ni ka kunnafoni ma kɔnɔ kunnafoni ni dalilu don tiɲɛ ni ala ye siran kan kunnafoni gɛrɛgɛrɛ anw sigilen filɛ kɛnɛ kan. O de kan ka bɛn bi kunnafoni la sutuma bi nɛnɛ ye dɔ fana daminɛ dɔ fɔlɔ don bi nɛnɛ bɛnnen bɛ nazarasan kalo 11 na novembre kalo don bi o tile 28 ka bɛn 2022 san ma farafinkalo min y'a sɔrɔ lasiri caman ye dɔw ko lasiri filanan bi o tile 3 ye jate la san kalo 5 na don hijira san 1444 san dugawu de bi kɛ ala ka ɲɛ ka d'a ma bakurunba fɔla bi kunnafoni filɛ wulikɛjɔ kɛbaw olu ye wulikɛjɔ sigiyɔrɔma camanba kɛ an ka jamana kɔnɔ na dangariliw la yɔrɔ dɔw la o ko kɛra cogo jumɛn la kunnafoni ye ɲɛfɔli kow la ɲɔnɔnkaw fɛ an ka lakanabaa minnu bɛ yen olu ka pisi rouge soroli wulikɛjɔ kɛbaw y'u kunda yen nka jumaseli waatiw yɛrɛ la a ko kɛra so ye dangariliw yɛrɛ la an ka lakanabaa dɔ ni tora la kunnafoni ye ɲɛfɔli kow la siribalakaw fɛ yen min ye dozolakaw ye olu kun taara machine dɔ nɔfɛ an balana k'a fɔ machine natɔla wala tigɛlamaw taara u da olu ɲɛ o ko kɛra so ye maa dɔw ni tora la kunnafoni ye ɲɛfɔli kow la Mali ministre ɲɛma ni y'a sɔrɔ ye Dr Choguel Kokala Mayiga ye ale taara jamanatigi ale n'o ye ɲɔgɔn ye tile caman sigilen kɔfɛ k'a sɔrɔ kɛ bana ye n'a ma ɲɛ kɛnɛyaw kɛra ale ni jamanatigi ye ɲɔgɔn ye o ko kɛra cogo jumɛn na kunnafoni ye ɲɛfɔli kow la ninnu de bɛna kɛ kunnafoni la kunbaba ye bi k'a fara kunnafoni wɛrɛw bɛna fara la lasɔn balimakɛ n'aw denkɛ Abdulaye Kulibali ala k'a ɲɛ k'a d'an ma kunnafoni an b'a daminɛ k'a lɔn k'a fɔ min ye ka dɔn k'a fɔ wulikɛjɔ kɛbaw ye marifatigiw kelen bɛ k'a fɔ nin waati na ko f'u ka suna tigɛ bɔ maaw ɲɛna yɔrɔ caman na o waati kelen kɔnɔ an ka jamana lakanabaaw bɛ wulikɛjɔ la alamisa don dɔgɔ firi gomakura kɔfɛla yɔrɔw la min ka dɔn k'a fɔ jadewala tigilamaw ye u farala ɲɔgɔn kan u caman b'a fɔra ko moto bɛ taa moto 30 la ani mobili kelen bonyanko u tun b'a fɛ ka taa cɛnni dɔw ta ka ɲɛsin an ka jamana lakanabaaw ma nka sanga ni kunnafoni an ka jamana lakanabaaw kɔni bɔra baara in kalama olu kɔni ka dɔn k'a fɔ bɛnni ta ni ka ɲɛ s'u ma a kɛra ka dɔn k'a fɔ marifaci camanba ye o kɛra so ye u tilala k'u kɔtɔrɔma bɔ kunnafoniw na kan ka jamana lakanabaaw u ye ka dɔn k'a fɔ wulikɛjɔba de kɛ nin baara in senfɛ min ka dɔn ko manu ka se ka dangariw caman b'a la a yirala k'a fɔ ko baara min kɛra i ka dɔn k'a fɔ dɔgɔ firi o kɛra i ka dɔn k'a fɔ alamisa don an baladan k'a fɔ kɛra nɛgɛ kaɲɛ 20 kɛrɛnkɛrɛnnena waatiw la o don kelen dugujɛda fɛ an ka jamana lakanabaaw tilala dɔgɔ firi marabolo ta kɔfɛ k'u kunda Sogolo kɛrɛnkɛrɛnnen n'o ye Suala ale ni Farabugu cɛ kɔ dɔ bɛ yen ko tɔgɔfɔbali an ka lakanabaaw y'u kunda u ka dagayɔrɔ dɔ tun bɛ yen ka avion wuli ka ɲɛ siɲɛ ma a yirala k'a fɔ ko o kɔni kɛra i ka dɔn k'a fɔ Bafa ni Kilicɛ de ye kunnafoniw na kan ka jamana lakanabaaw ko moto 30 ani kɔ ka taa se mobili 2 ka tila ka maa caman kasara nin na waleyajugu kɛbaw la ka tɛgɛ da i ka dɔn k'a fɔ maa caman ka fana o baaraw kɛr'u fɛ wa ko wulikɛjɔ in sen fɛ u bɛ dugujukɔrɔ mugu in dilan ni fɛn min ye n'o ye angɛrɛ ye an ka lakanabaaw y'o min sɔrɔ k'a bɛ se tɔni 2 bonyanko ma min bɛ n'i y'a sɔrɔ n'o ye angɛrɛ u ka nin wulikɛjɔba in sen fɛ ni maa min bɛ yɔrɔ in dɔn n'i bɔra Sogolo sɔnni ka se Farabugu kɔ in bɛ yen u b'a fɔ ma ko tɔgɔfɔbali a filɛ Sɛngɛdara ale kɛrɛfɛ baara in kɛra ye de maa caman ka fɔ la ko lakanabaaw ye nin min kɛ k'a kɛrɛlen bɛ sababu ye sigidala maa caman bɛ ka se ka nisɔndiya ta ka ɲɛ s'olu ma wa ko nin ko in mana to sen na maaw bɛ ka lafiya min ko fɔ o yɔrɔ la ko nin bɛna kɛ sababu ye ni ka se k'o sigi sen kan an bɛ dugawu kɛ ala ka kɛ ten n'an bɔra yen juma dɔ an ye kunnafoni dɔw ma k'a fɔ ko dɔgɔ firi duzolakaw ye u tɛgɛ da mobili min kan n'i y'a sɔrɔ maa 5 tun b'a kɔnɔ na o maa 5 n'i y'a sɔrɔ u ɲɛma n'o tɛ dɔ de ka bi maaw ta de denmisɛnninw ta ka t'u feere a sɛgɛsɛgɛlen kɔfɛ n'a tun y'o fɔ a tun y'a yira k'a ka ɲɛma dɔw bɛ yen ka yɔrɔ caman fɔ k'a ka ɲɛma ale ni minnu bɛ baara kɛ nka k'a k'olu yɔrɔ fɔ lakanabaaw ye a tun y'a yira k'ale ka telefɔni tunna k'ale ka telefɔni ko donso minnu y'ale minɛ ko telefɔni bɛ sɔrɔ olu ɲɔgɔn cɛ sɛgɛsɛgɛliw kɔni kɛra donso ɲɛmɔgɔ y'a yira k'a fɔ olu ka donso daga kɔnɔ dɔgɔ firinna lamɛnni ko sonyɛni t'a kɔnɔ na sɛgɛsɛgɛliw kɛra lakanabaaw talen kɔfɛ n'a ye u ye sɛgɛsɛgɛliw kɛ ka taa sɔrɔ jaja donsow y'a minɛ waati min na a ye telefɔni fili de bin na o kɔni kɛra u ye telefɔni ɲini ka taa telefɔni sɔrɔ ka sɔrɔ ka telefɔni di lakanabaaw ma o waati sɔrɔsiw ye fɛɛrɛ kɛ ka telefɔni ta ni kana di gendarmenakaw ma olu y'u ka sɛgɛsɛgɛliw kɔni sigi sen kan an bɛ don min ko bi ka nana ye ka dɔn k'a fɔ Bamakɔ kɔnɛ na kunnafoniw na ko nin minɛ ni min kɛra ko a kɛra so an ka lakanabaaw bɛ baara min na a ka se ka da caman da yɛlɛ u ye an bɛ dugawu kɛ maa maa sen bɛ nin ɲɔgɔn na fɛnw na ala ka fura bɔ a kelen ka bɛɛ lajɛlen ka woro ɲɛma basigi ni lafiya u bɛ se k'an ka mara sɔrɔ cogo min na n'an bɔra yen alamisa don k'aw ladɔn k'a fɔ min ka dɔn k'a fɔ cɛ dɔ ye
abe boyoro mina ukama ko Sisako ka Madu dugabu komini konana ale botora igado ka fo bara yero la ku nana kana bonani na ni mami pointani o teme funa bugero la godronda yere la kana marfa chiala kuna funu na ko jare wala tiglama de wali enke machamanga shira la ko soli kon tula ko so ke go mi ikado ka fo jare wala tiglama we ku ka kuna fondila do ya yere ka fo ko ni mami fale fla jare wala tiglama fe ko atume fama o krefe abi kuna fondi fama o made wala mani dozo mina na kabo kumanya waya ko ni ko deluke amala ka fo jare wala tiglama ku ka kuna fondila ka kuma kerani kuma ko mara chedere bi basigin lafia ubiseka nga maraso to mina mbe dugo ke yarabi ala ka nga jamana ni ka basigi namburai kunungo misabu ka fe mau kama na gona koso kuna foni chama charila ayira ka fo hospital mali ale yorowla anga la kana ba ube chamina ko ne ka wuli ga joka chimina ja faso do musika la kana chomina ko operateur économique do krana ni asoro soro mbugo batiki do e kwa na kale tumina nembe bandi do fe kaseka ta ya le ko ni nyama dogo ukele kumbe kale ta otajila o min kera da anga la kana ba ka fere sikile singa sekretary ubale ile ko fa yero dona kunungo de utara ka ta teke daka mamunu be ni asoro le wale nke hakla jogo mbula ka so hakla jogo bwama ayira la ka fo ko ni mbara min kera sikda la match man fe ko e kasanga na kechugo e ayira tara kene ka kuna foni mimbe no be kene ka doni odeni ayira ka fona la sona madona ta ko na ka kuna foni tawbale ibna periodika da medugo ke femida kadanga jamana na ya rabbi ala la kamblo siraka namburai mali ministre nyama dr shokel ku kala maiga na manye ka fo bana ko na ka le blasing na fien bola ambala ka fo bana ula fiale ko fe a wulila ni kata mali jamana tigi ni ya sore colonel Asimi Goita kata fulblanata ni kanya suma utalin stenfe ay kuma mi fo ofle nena na president voir ka barkada alina ato sadasuni civil ye minke ayemfa kujugu odi kama na yaninga kuma ka adresse maleuna ale ka kroni baby halina samacha anga president kroya fo c'est l'aîné sans être le plus ancien nana fo ka barkada ka fay ko bi mfarkolu kany donc mbesega baradamni donc yani tle damadama abena ya mariadi pour que baraka damni ba fe kami fo malien jamana bawbe ni ba fe kika hoyata ambe temesira minka ikanga sira otemeka akagele menenye bala president chesirilendo chogomina alina no femo sirawere tambolo ankanga reside e malion be sonabi e sankelenke kuna foni ala barka la bi malion be afam donc sikasita la ambena resi mba donko hadama dem ba fes ka sogo dongodo na e min soroka ba otabo abe miri fen warela oya ka trois donc anga bare mi dongodo anga malion lame mi kanyuma angoke odebe senabi mba donc akagele kojugu mais ambena se ala barkala ni president banye nantora ka sutini ka kuma akanga ke malion bena ku chaman famu ute min famu korali ayado 2021 ay bara minke ka malion bela famu bi hali ni tara dugu fitini la bekera geopoliticien bebe fembe famu o bara akera sisa bara kura de mina damni ke jamana katani ala barkala o bara fana abisi adana ambalo den ka foni tuye mali ministre nyama ni ya surat mesen la finya bola dr Shugol ko la maiga ni ya le kanye ni mbara min kera faso denwu ma chama be munu ba yira ka foni de ko ni hakila ko ni kan ko sebe ko na e barata ko munu be ni lube dibila ka bela yele bi bo dibila do ka fola kama na barata dama ko gele amin bana ko gele ko ni ko furabi sura la ko soke ko puma nyoya bara min be ni asur ka kalfale mama ko ka ngasi ka se ka puma mo fe ma do ka fola ko ka tema sura la ka were kan ya saka ni pratika dam alibi ni mbara min gera foto do bo akla di anga dawlame vraiment min no ya ke ay fulo ala ka farga no ya halibi ko vraiment andana jarane jawna nyeta no be sogol bu ala ka nyana bo ka dama chele vraiment jarane ne munyi ne ala ka no ya ka toujours la kenya dawa sini kenya dawa ka jawana ta faga dawa ne ragal la ini ne ala bara dawa toujours mayini gouvernement fait ou jija ka sogol to ya ki joroga nala sura gilna mu abe no ya kana sogale bara dawa nyana anga tia fo nyona jamana tun jolendo ne foi taga marché do fara la fon be priga fon be lana ni shogal nana ki akili to la surtout baloko ake balo priji ka luga ke maleoni ame dunga fare fere la ka ke here jamana bi bonno wala chugo ala ko sira du ko ame do ke anaka nyemo we ala ka ko yano ya nimbe ba foko ni furu kono nana ni muso ni che na sambi nan ga ni ala ma de no ga ni de nana o kono nana ni soja mena fami kono o ni soja de ba tengu ngana mali kono sa
Sogel, c'est l'homme de la situation. Tellement que question Tchunaga, ni soja kojugu tado mais mi faut quoi. Franchement dire, ala ka nana nyumaye. Vraiment dans l'été ko gelale no sade, ko gelale no sa. Dem sanu mba kuna abu fo ko walni mando, jamana kanu mbutu kuna. Mo mbise ko lu kotroma don, kakla ku bla sala nyanga o Sogeli. Tare akanalla. Ambalodan ka foni tuye malide do kanye, ambe dugo ke femi da kari malila yarabi ala ka mali blo srakan namburai. Kawlana ka fonyono jumado Juma yɛrɛ bɛna ɲini ka se waati min na marifatigiw n'i y'a sɔrɔ jadwala tigilamaw ye olu de y'u kunda ɲɔnɔ dunda ka taa garabali fanfɛla la yɔrɔ min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ bɛ wele ko soroweli o yɔrɔ in na surasiw daga yɔrɔ dɔ bɛ yen u b'a fɔ ma ko pisi rouge o yɔrɔ min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ u nana ye ka na i ka dɔn k'a fɔ balana ta ka ɲɛsin an ka lakanabaw man kan matulu tigɛ an ka lakanabaw maa min nana n'ale fɔlɔ ye marifa ci u y'ale kunkolo kɛ ka se k'a yɛrɛkɛ o yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen la o kɔni kɛra fo sigidalamaw de kɛra ala kundi dɔn ka se ka fara ɲɔgɔn kɛ ka dingɛ dɔ se k'a bilo kɔnɔ nka ko senfɛ an ka lakanaba kelen o ni tora la ka dɔ jɔngi nin baara min kɛra ɲɔnɔ marabolo kɔnɔ na seereya dɔ b'an bolo nɛgɛ k'a bɛɛ lajɛlen kɛra olu ɲɛna yaasa ka pɛrɛtigɛ d'a ma an bɛ ɲininkali k'ale la b'an bolo nɛgɛ kan balimakɛ e bɛ min ne bi ɲɔnɔ an ye kunnafoni sɔrɔ ɲɔnɔ yɔrɔ min n'a bɛ ko soroweli n'an ka lakanabaw dagalen b'o yɔrɔ la juma don ko jadewala tigilamaw nana an ka surasiw sɔrɔ u dagayɔrɔ la ka na wulikajɔ ta ka ɲɛsin an ka mali surasilakaw ma ko fo a kɛra sababu ye ka gɛlɛya se an ka surasilaka dɔw ma maa min y'a kɛ k'o fana kasarala nin na surasiw ka wulikajɔ fɛ a ko kɛra cogo di. parce que a ko kɛra cogoya min na juma midi waati juma yɛlɛ waati yɛrɛ de mɔgɔ ninnu nana bali an ka lakanabaw la u ye mugu ci lakanabaw fana wulila u nɔfɛ u y'a da don ka taa midi 30 la ka taa bila fo 14 heures la mankan ye nɔgɔlen waati min na a nana sɔrɔ an ka lakanabaa ma fila olu joginna sapiri pompe mɔgɔw wele ka bɔ miiri kɔnɔna na olu nana olu ta ka taa n'u ye yari wale tigilamɔgɔw la maa fila kelen kɔni joginna o mɛ ma sɔrɔ kelen dɔ u y'o bɔnɛ a nin na u y'a kasara kunkolo la cɛ kunkolo kɔni cira fo hali t'a ɲɛda ye k'a dɔn maa min yɛrɛ don ka ta da in yɔrɔ la ka yɛlɛ sanfɛ o bɛɛ cira k'a yɛrɛ kɛ bomosin yɔrɔ la i b'a dɔn k'a fɔ ani fini minnu tun b'a la saki dɔw tun b'a kɛrɛ na peɲiw ni fɛnw b'a kɔnɔ a ka marifaw n'a ka ranjɛsiw lakana tigilamaw y'olu ta an ye kunnafoni sɔrɔ k'an ka lakanaba mɔgɔ kelen ni tora la ye o ye tiɲɛ ye wa a kɛli senfɛ mɔgɔ kelen ni tora la an ka lakanaba tigilamɔgɔw la kuwa u bɔra ni tu kɔnɔna de u kɔfɛ ka na pisurusi sanfɛla la u nalen u ye mugu ci dɔrɔn an ka lakanaba tigilamɔgɔw la k'u jaabi bɔn u karilen ɲɔgɔn na a bɛna fɔ tɔw kun bɛ kɔfɛ u ye minnu kɔni bila ka na mɔgɔ min kɔni fagara ɲɔgɔn ka denmisɛnninw y'o su don pisurusi yɛrɛ ɲɛfɛ dɔɔni ka kaburu bɛ yen u kɛlen bɛ ka ŋɔni da sanfɛ sɔrɔsiw kɔni y'a di denmisɛnninw ma dingɛ senna dɔrɔn k'a k'a kɔnɔ a ma don i n'a fɔ sutɔw bɛ don cogoya min na a kɔni donna dɔrɔn pour que a kasa kana na mɔgɔw tɔɔrɔ foyi ma k'a la a kɔni su taara dɔrɔn ka dingɛ sen hali kaburuden ma k'a la a kɛra dingɛba ye dɔrɔn k'a k'a kɔnɔ n'a ka minɛn tɔw minnu mago tɛ se u ma. jumadenw nin kɛlen a ye ɲɔnɔ kɛ cogo di. ɲɔnɔ ja tigɛra dɛ kosɛbɛ yɛrɛ yɛrɛ de parce que a kɔnɔna na an ka sɔrɔdasiw u ye baara kɛ an b'u fo k'u waleɲuman dɔn mais ne kɔni bɛ min fɔ an ka lakana tigilamɔgɔw ye hali bi u k'u cɛsiri pisurusi in yɔrɔ u ka lakana sabati kosɛbɛ kosɛbɛ sinon a don an ja tigɛra dɛ tilegan dirin marifa ka ci an dala tan ɲɛŋɛ an ma deli ka nin ye nin tɛ dɛ ne bɛ foli di an ka lakana tigilamɔgɔw ma minnu fatura ala ka hinɛ la ne kɔni bɛ dugawu k'u ye hali bi ala ka u si jugu la hali bi u ka lakana sabati pisurusi in sanfɛ kosɛbɛ tuma bɛɛ n'an ka sɔrɔdasiw bi problème sɔrɔ jariwale tigilamɔgɔw fɛ a bɛ sɔrɔ nin pisurusi in sira de u k'u hakili to yɔrɔ in na kosɛbɛ n bɛ foli di e yɛrɛ ma i ka kunnafoni ɲinini na. an balana k'a fɔ ni tun ye seereya dɔ kan ye a fɔra cogo min na an bɛ dugawu kɛ fɛn min ye basigi lafiyali bi an ka jamana kɔnɔ na yarabi ala k'o sabati n'an bɔra ye siribala donsow kunnafoni y'olu sɔrɔ min bɛ n'i y'a sɔrɔ o kɛra jumadon kelen in na k'a jira k'a fɔ ko jariwala tigilamɔgɔw ye machine dɔ minɛ machine kɔni k'a b'u bolo kungo kɔnɔ na o y'a sɔrɔ donsolakaw olu nana tɔnsigi la k'u ka jamana ɲɛmaaw bɛ ka wulikajɔw kɛ bibi na u bɛ se k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma cogo min na u ni dugu ɲɛmaaw basigi ka se ka na u n'a to tɔnsigi la kunnafoni y'u sɔrɔ waati min na u kɛra min u labɛnna ka taa machine nɔfɛ u n'a tɔra ni machine kɔni tiɲɛna machine vitesse kale la u ye machine jɔ ka na si siribala u taatɔ la dugu jɛra ka tila ka machine pièces ɲini ka taa k'u bɛ taa machine dépanner sango ka na ka n'a da tigi ma jadisiw nan'u sɔrɔ kungo kɔnɔ ye a kɔni kɛra tuɲɔna ye kosɛbɛ kunnafoniw na o tuɲɔnaw senfɛ maa kun fɔlɔ mun nana jaribɔla tigilamɔgɔw ka bolo kan k'olu ma se ka se sɔrɔ u y'aran fɔri wele olu tilala ka na fara jariwala tigilamɔgɔ ninnu kan a kɛra i ka dɔn ka fɔ gɛlɛyaba ye donso minnu bɛ k'olu ka kisɛw banna donso ma 7 bɔɲɔgɔn olu bɛɛ kasara la u ni na ka sanga ni nin bɛɛ lajɛlen kunnafoni ye donso ka ɲɛmaa min bɛ yen ka bɔ siribala ale b'an bolo nɛgɛ kan e ye jɔn ka bɔ mini. ne tɔgɔ ye Sinali Darame ne ye siribala donso ɲɛmɔgɔ ye. Sinali Darame an ye kunnafoni sɔrɔ ko juma tɛmɛnen na ko jariwala tigilamɔgɔw k'u taara biɲɛ da donsow ye ko fɔ donso dɔw ni tora la a ko kɛra cogo di. a kɛra kɛ cogo min na commandant bɛ an fɛ yan na n bɛ sigi ka fara donsow ni dugutigiw min bɛ se ka mankan in ban. bon Yusu ye Marakabugu donso ɲɛmɔgɔ de a ye bɔra Marakabugu ka na an fɛ yan ne ka mɔgɔw taara ɲɔnɔ
ka taa région kɛ bon nasola dɔ de y'u wele k'a fɔ ko jarisu taara bin mɔgɔ dɔ kan k'o kɛ mansin minɛ a la kunnafoni in fɔlen Yusu ɲɛna o natɔla o selen ne fɛ yen nɔ ale yɛrɛ ka mɔgɔ kelen fara ne ka mɔgɔw kan ka taa mansin lajɛ o y'a sɔrɔ jarisu ka mansin dogo tu dɔ de kɔnɔ an ka mɔgɔw fara kan ka mansin bɔ o sira minɛ n'a ka na se cɔngɔni maloforo ninnu dara ko a bɛ kalila ye u ye mansin bila yen ka na si ne fɛ Siribala dugu jɛra u ye labɛn ka taa mansin na u taara ni pièce min ye o pièce mɔntɛtɔ la ala jarisu nana ka na jan da u ɲɛ mansin kɔrɔ sɔrɔ ko mugu ciwra o n'an ka mɔgɔw ɲɔgɔn sɔrɔ aranfɔri kun fɔlɔ min nana an ka mɔgɔw sira wuli kɔrɔ k'u wuli u ye aranfɔri wɛrɛ wele jama de nana caya an ka mɔgɔ mun kɔni sera ka baara kɛ u ye mɔgɔ caman fa mais an yɛrɛ ka mɔgɔ wɛrɛ u ye mɔgɔ 7 de fa olu bolola moto 5 ɲɔgɔnna u ye 1 jeni ka taa ni 4 an sɔrɔ ka fanga tigila mɔgɔw wele olu kɔni nana ka n'a lajɛ ɔ mɔgɔ blessé minnu b'a la blessé ka mɔgɔ 2 ye a kana maa minnu taara fana minnu blessé la n'u taara olu nɔfɛ Marakabugu o natɔla u sitɔla dugu kɔrɔ la mine wula ni mɔbili 1 ye u tɛmɛlen kɔrɔ dugu kɔrɔ ka dɔɔni yan'u bɛ se gɛtɔrɔ mine wula ni mɔbili 1 fana ye polisi sɔrɔ a se mɔgɔ 2 de banana o senfɛ mɔbili 1 yɛrɛ ma se ka taa bilen fo n'a ni mɔbili de kana mɔbili wɛrɛ de kana sama tiɲɛna yɛrɛ de pewu mine min wula ma animatoire mais mɔgɔ kɔni banana sa bɛ se mɔgɔ 2 banana u taara n'u bɛɛ dɔgɔtɔrɔso la ɲɔgɔn ko an ka jamana lakanabaaw taara k'u y'a sɔrɔ mugujugu bɛ sunu na o kuma ye tiɲɛ ye wa o kuma ye tiɲɛ ye mugujugu dora sabu an yɛrɛ kun sigira kɛ surasiw kɔnɔ ne ye donso kan damadɔ wele an yɛrɛ ka surasi minnu k'u bɛ taa ko fo irisi dɔw ko fara an ka taa su ninnu nɔfɛ e y'a dɔn n'o kɛra banabaatɔ dɔ maa min bolo ani mɔgɔ min sara k'u bɛ fura de kɛ banabaatɔ ninnu na an kɔni sigira k'u makɔnɔ n'an tɛ fɔlɔ nka minnu bolo tɛ nkalon ye mankan kɛra yɔrɔ yɛrɛ min na o bɛ an fiɲɛko min fɔ jarisi minnu b'a yɔrɔ filancɛ la o kɛ baasi dɛmɛ yɔrɔ in yɛrɛ de ma coyi k'a fɔ ko an ka mɔgɔ ma baara kɛ u ye baara kɛ fo ka taa s'a dan mais hali ne ye maa 1000 fa kɛla ne ka maa 1 tora surtout tiɲɛnikɛli la amnesty da ne kɔni min fɔ lakanabaaw ye u bɛɛ dɛmɛ min na hali bugu dɔ fara a kan an ma tigi wɛrɛ an ma jɛ ko kɛtara tiɲɛnikɛla fɛn b'an filancɛ la k'e bɛna ka taa bila kulunga ɲɔgɔn kɔnɔ a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ale yɔrɔ in na ye ne kun y'a fɔ maa dɔ yɛrɛ ɲɛna ko mɔbili marifa bɛ sɔrɔ jadisiw bolo yɔrɔ in na u b'a fɔ nkalon mɔbili marifa sɔrɔ olu bolo an yɛrɛ ka mɔgɔ dɛsɛ ne kama mana ni mɔbili marifa in 1 ye juma jigilen kɔfɛ u ye mugu daminɛ mugu taara jɔ kɔfɛ su ugutɛri kuma ma an ka surasi minnu wele n'a tun y'a sɔrɔ surasiw kun kɔnna ka na Sibala fɛ mɔbili min nana kuma mɔbili 2 bɛɛ sɔrɔ nka aw ye donso maa caman mugu ɲɛ dɔ tɛ mɔbili bolo ɲɛ dɔ yan dugu jɛ nana mɔbili ta ka kuwa nin ye kɔsa in na Siribalakaw fɛ maaw dun bɔlen tun bɛ k'a yɛrɛ k'a fɔ ko donsow tɛ baara la olu ka yɔrɔ la ye an yɛrɛ bɛ an ka kan sigi a waati min na maa si tɛ Siribala ko Mamadu Jarisu marifa i b'u ye tile fɛ i b'u ye su fɛ an ka kan bɛ sigi don na ne ye Siribala denmisɛnnin sigi 100 o 100 i b'a sɔrɔ maa 95 bɛ Jarisu fɛ jɛra wa denmisɛnnin dɔrɔn dɛ i bɛ cɛkɔrɔba caman u bɛɛ b'u fɛ jɛra n'a y'a jira k'a fɔ an ti bɛnkan ta n'u ye ne ti kɛ jɔ n ka maa ti kɛ n'u ma sɔn min b'u mo de b'an yɛrɛ ma kuma o y'a kɛ komi an y'an dama ko wɛrɛ de kɛ Siribalakaw la kuma surunman yɛrɛ la dɔrɔn u bɛ Jarisu fɛ jɛra ne yɛrɛ welela k'a fɔ n ye da nin da k'a fɔ sinali i bɛ fara an kan n b'a fɛ ka Siribala minɛ k'a k'an ka base sabu ɲɔnɔ sɔrɔsi ka ca ye faamaw ka ca ye n'an ye Siribala sɔrɔ an bɛ se k'an ka base sɔrɔsi minnu bɛ tɛmɛ sira fɛ an bɛ se k'an da kalaforo kɔnɔ k'u kɛlɛ ne y'a jira an tɛ dugu fɛ jɛra labanna ne wele samiyɛda tɛmɛlen k'u bɛ tari 20 di ne ma moto kilitɛrini 1 san k'a di ne ma i bɛ ɲininkali kɛ nin y'a lakali maa caman ye k'a sɔrɔ arajo tɛ ne dun labanna k'a mɛn k'a fɔ k'u nana 3 de di ɲɛmɔgɔw ma Siribala yan que denmisɛnninw su k'u bila k'u ka gɛtɔrɔn tigɛ u bɛ Jarisu fɛ jɛra dɔrɔn ɲɛmɔgɔ jumɛnw ɲɛmɔgɔw b'u fɛ Siribala yan minnu b'u fɛ jɛra u ka fɔ la ko donso ka gɛlɛya de b'olu kan ka tɛmɛ Jarisuw kan maa 1 tɛ Siribala ko i bɛ se ka jɔ ko an taara dɔrɔmɛ 10 délai fo tɛ Siribala fɛ an ka kan bɛ sigi waati min denmisɛnnin dɔw nana fɔ k'u bɛ gasoil baara kɛ ne ko an sigi kun tɛ gasoil kanni kama ye ni maa min fɛn ta ka taa di Jarisuw ma kungo kɔnɔ n'an ye an bɛ kɛlɛ o labanna tuguni k'u bɛ an yɛrɛ ɲɔgɔn faamaw bila ɲɔgɔn na ne ye kalo 5 de kɛ kasuru bolo manamana kumana k'a sɔrɔ tiɲɛ tɛ mais ma tɔɔrɔ ɲɔgɔn faamaw kɔrɔ minnu taara f'u ye olu de nɔ n'an sigi kun tɛ mɔgɔ tɔɔrɔ dɛ ala an filɛ an ye degun min sɔrɔ nin an taara machine in na an b'a d'a tigi ma o de nana ni degun ye k'a fɔ an ka kan ne sigira ko an ye maa tɔɔrɔ Siribala tɛ yen a tɛ Siribala commune mais ɲininkali kɛ fan bɛɛ ne y'a ye ne b'i ye donso kɔrɔ ale bɛ komi Jarisi la ne bɛ n faso de fɛ ni minnu jɛra fana donso denw na ma tugura fɔlɔ aranti tugura o gɛlɛya de bɛ ani dugukɔrɔmɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ foyi tɛ maa min ne tora la fɔlɔ tɔgɔ ye Burama a jamu ye Yebe Seku ye kadɔ ye filanan tɔgɔ ye Adama Keyita sabanan tɔgɔ ye Kayi Kulubali naaninan tɔgɔ ye Yakuba duurunan o tɔgɔ ye Usman wɔɔrɔnan u b'a fɔ ma ko Jigiya wolonfilanan Den Samakɛ aw minnu ye kunnafoni dira a b'a ɲɛfɔ ne ye kunnafoni min a kɛra donsow ye o a kɛra sɔrɔsiw ye o u kɛ kunnafoni d'an ma sɔrɔsiw k'u hakili to an na an ka jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ o de bɛ mankan ban ne y'a kɛ ko donso ni sɔrɔsiw bɛɛ bɛ ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔn gɛlɛya in de ban an balona k'a fɔ nin tun ye Sinɛl Darame Kaɲe ye a fɔra cogo min na fɛn fɛn ɲɛta ye basigi lafiya yarabi ala k'o sabati ko irisi surasi 2 olu kɔni ye jɔngina nka ni ala sɔrɔ ni maa minnu bɛ ne ye donsolakaw ye bi kɔni ka dɔn ka f'u ka jɔngidaw kɔni lafiya bɛ an bɛ dugawu kɛ yarabi ala kan ka jamana ne ka bɔsa jugu la basigi lafiya ko sabati Mali kɔnɔ n'an bɔra ye yɛrɛ wolo olu kɛ kumalasira n'o ye Sidiki Kuyate alamisa suyɛla fɛ ale tun taara jɛmukan dɔ la radio Danbe la ale natula
jamukan in bannen kɔfɛ ko marifa cira la nga ala ka kɛla kisɛ kɔni ma sɔrɔ a kɛra ka to mobili min na kisɛ kɔni mobili kɔni de sɔrɔ yɛrɛwolo u farala ɲɔgɔn kan ka se ka ɲɛfɔli kɛ maaw ye yɛrɛwolo maa dɔw minnu ka dusumakasa yira baara min kɛra an ka dɔw lamɛn an bɛ autorité wele transition nana ka na yɛrɛwolo sɔrɔ Mali kumabɔ kɛlɛ la transition nalen Asim yɛrɛ ko ne ale échouera ko jeunesse malien de échouera o fɔlen jeunesse bɛɛ ye centre fila siri ka wuli k'u jɔ Asim kɔkɔ Asim ni bolo fununa a bɛ da a tigi de kɔ la an bɛ yɔrɔ min na bi bɛɛ ɲɛ jɔlen bɛ la Asim i ɲɛ dayɛlɛ i ka maliyɛnw lajɛ kana to kan fila ka bɔ maliyɛnw da kɔnɔ Asim n'i m'a lajɛ maliyɛnw bɛ fɛ ka kan fila fɔ ala k'an kisi u ma an bɛ min fɔ a ka wuli k'aw jɔ justice ye min kɛra a ɲɔgɔn fila wɛrɛ kana kɛ lahala min ye an jɛɲɔgɔnkɛ sɔrɔ an balimakɛ n'o ye yɛrɛwolo porte-parole ye Sidiki Kuyate an dusuma kasalen don an sigilen tɛ ne ɲɛ k'a fɔ ko nin bɛna ta ka a sɛgɛrɛ wagati min na yɛrɛwolo wulilen don k'i jɔ Maliko la mais a ti balana fana n'i ko k'i b'i faso fɛ kara don kuma bɛ mun de nɔfɛ k'a ɲini an ka jamana autoritéw fɛ u ka wuli k'u jɔ enquêtes bɛ se ka dayɛlɛn cogo min na pour que minnu ye nin waleya jugu in ta k'an collègue sɛgɛrɛ u nɔ bɛ se ka minɛ cogoya min na an balaren k'a fɔ ni tun ye yɛrɛwolo maa dɔw kan ye baara in yɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛra Sidiki kun taara maa min yɛrɛ ka plateau ka débat la Sisama Lamini Kane ni bɛɛ kama Silika baara in kɛlen kɔfɛ yɛrɛwolo ka kɛnɛ kan u ye faraɲɔgɔnba dɔ kɛ Sisama Lamini Kane min tun ye kumatigi yɛrɛ ye ale ye tun bɛ fɔ a sen fɛ an ka lamɛn Sidiki Kuyate wale min y'a sɔrɔ a kun taara radio Danbe la an bɛ émission dɔ de sigi ko mɔgɔ tɔɲɔnnenw olu ka kɛnɛ émission in bɛ boli kiiriko de kan sabu an ka jamana kɔnɔ ni fɛn min nɔgɔ bɛ maliyɛnw na bi o ye kiiri de ye ni mɔgɔ min siranna k'a fɔ i siranna k'a fɔ de nka o de ye tiɲɛ ye o de kama ne tun ye wele bila Sidiki Kuyate ma a nana ka na kuma kiiriko de la Sidiki Kuyate kumana jamana kiiriko de kan maliyɛndenw tɔɲɔnnen don cogo min na a nana ka na kuma o de la émission banna ne ye Sidiki Kuyate bila radio so da la ne donna radio so kuru kɔnɔ wagati min mankan belebeleba 3 de bɔra o yɔrɔnin bɛɛ gardien y'i kanto ne ma ko 31 sebali ko pédard ni ci n ko nin tɛ pédard ni ci ye dɛ n ka ma nɔri kɔni n ka ma kidali kɛ nka nin ye marifa cikan ye ne yɛlɛnna sanfɛ n ko n bɛ taa n ka bagaji tɔw fara ɲɔgɔn kan o yɔrɔ bɛɛ gardien ni boli seginna ka na ne ma a ko Silika min bɔra e fɛ yan sisan a ko a bɛna fɔ o ye marifa ci a la o yɔrɔ bɛɛ ne ye téléphone bɔ n ko n bɛ Sidiki wele Sidiki yɛrɛ ka appel donna ne kun automatiquement a ko Silika ye marifa mankan mɛn wa n ko Sidiki n ko n y'a mɛn a ko marifa ninnu bɛɛ cira ne de la n ko komi sɔrɔ a ko foyi ma sɔrɔ o yɔrɔ bɛɛ n yɛrɛ donna n ka mobili kɔnɔ n taara a sɔrɔ yen n y'a sɔrɔ alhamdulilayi foyi ma kɛ a nin na marifa bali bɛ mobili pinɛw la ani mobili dugumana ko in kɔni y'an dabali ban an t'a dɔn mɔgɔ min ye ko in kɛ nka mɔgɔ min don ala b'a dɔn ko in kɛra jamana kanu de kama ne tun ye Sisama Lamini Kane a tun taara ale min ka wele jaabi kuma kolomara tɛ dɔ wɛrɛ bi an ka jamana kɔnɔ na nin tɛ ko ye komi n'a bɛ bɛn n'a kɛra dakɔnɔ kuma nɔfɛ démocratie de ye sariya d'a ma k'a fɔ fɛn minnu bɛ yen n'i y'a sɔrɔ olu taa cogo man ɲi e k'i da so ma nka cɛ dogolen ɲɛ b'a yɛrɛ la yarabi a baara kɛbaw ala kɛ furabu kelen ka bala ele ka woro ɲɛma n'an bɔra yen fini tɔgɔla don o ɲɛnamaya an ka jamana kɔnɔ na o sen fɛ min y'a ko ɲɛma ye Cheikh Umar Sangare ale b'a ɲɛfɔ an ye baara in nafa ye mun ye an ka lamɛn comme sisan an bɛ yɔrɔ min Mali ko souveraineté an ko Mali kura an ka kan yɛrɛ anw hakili la o tɛ se ka taga an don finiw kɔ n bɛ misali di ma dɛ fini bɛɛ ye fini jinɛmɔgɔ bɛ se k'a fɔ ko fini bɛɛ bɛ se ka hali seli n'a ye sanuyalen don mais ni alimamu jɔlen ye veste la karavati b'a la ani alimamu jɔlen ye gulokiba la ka jaramu b'a kun na e yɛrɛ bɛ sela kɔfɛ ni ŋaniya minnu ye kelen tɛ donc fini bɛ adamaden ka ko caman latigɛ ka kun cɛ k'a fɔ mɔgɔw ye pour que ka kɛ Mali fini fɛ f'i ka kɛ Mali fɛ ça c'est important Mali fini ko wo sɔrɔ ko wo politique ko wo an bɛ diɲɛ ko o ko la f'i ka k'i faso fɛ c'est vraiment important i y'a faamu b'a la par exemple ni mɔgɔ min kɛra kɔrɔbɔrɔ ye pour que kɔrɔbɔrɔ danbe ka diya i ye f'i siya ka diya i yɛrɛ ye o kɔfɛ ni mɔgɔ min kɛra maraka ye pour que marakaya danbe ka diya i ye f'i ka k'i yɛrɛ donc mɔgɔ ka k'i yɛrɛ fɛ fɔlɔ n'i kɛra i yɛrɛ fɛ maintenant i ka taabolo ye mun ye olu bɛ diya i ye donc an ka dɔn k'a fɔ Mali fini kanuni n'a minɛli o Mali kanuni dɔ b'o kɔfɛ kelen an bɛ yɔrɔ min bi Mali bɛ gɛlɛyaba de kɔnɔ mais gɛlɛya in kɔnɔna la an y'a ye k'a fɔ ni sinsin kun kɛra seko ni dɔnko wa kunun ni gɛlɛya kun tɛna kɛ bi donc an k'an jija ne ye fila ye ne ye Sangare de ye mais ne bɛ fini minnu don n'i y'a sigi 100 80 ye Mali fini ye o 80 fana n'i y'o ta i b'a sɔrɔ 65 o ye dɔgɔnɔw ka fini ye mais ne ye fila de ye min ka gɛlɛn fini ka kɛ Mali ta ye dɔrɔn hali Burukina fini ne b'a san ka don parce que c'est africain voilà ni ne bɛ fini san n'a wari bɛ taa Burukina bɛ dɔ kun n'a wari minnu na a bɛna don peut-être o Burukina bɛ dɔ bɛna coton san kɔrɔsɛnɛ bolo Mali la voilà donc an ka k'an yɛrɛ ta ye denmisɛnninw k'a dɔn k'a fɔ maloya ko tɛ foyi tɛ ne hakili b'a la waati dɔ la ne kun ye donso fini don n'i ye zoro don dɔrɔn mɔgɔw k'i ye soma ye hali baarakɛyɔrɔ la i tɔɲɔgɔn dɔw b'u mabɔ i la ne bɛ deli il y a 2 ans comme ça ni wari tɛ min kɔnɔ n'i ko mɔgɔ ma ko e cɛ a ka wari tɛ journaliste aw bɛ journal kɛ a tɛ se k'an ka fini don ko les journal ko c'est solennel
o kɔrɔ ko fɛn ɲangalen don kuma in kɔrɔ de journal ɲangalen don an ka finiw ma mais o kun y'o don mentalité mais bi ORTM bɛ ka min kɛ finiko in na caman don dɛ ORTM présentateur ba bɛɛ bɛ Mali fini don donc o b'a yira mun aw kunnafonidilaw bɛ ka camanba de k'a ko la o tɛ balana parce que ŋaniya yɛrɛ bɔra kunnafonidilaw de la an bɛɛ ka to o sira kelen kan malidenw ka faamu finiko tɛ mɔgɔ si kelen ka kɛlɛ an y'a ta dɔ kɔfɛ dɔ b'a ta an kɔfɛ mɔgɔ si tɛ se ka fɔ bi ko Mali fini ka di maliyɛnw ye ko ne de ka baara dɔw tɛ parce que don o don fini kan ka évoluer don o don mɔgɔw fana ka mentalité bɛ évoluer don o don maliyɛn kɔrɔw de bɛna f'an ka taa minnu fana hakili la sɔn finiko ma. An balodan ka fɔ ne tun ye Cheikh Umaru Sangare kan ye a fɔra cogo min na tiɲɛ don fini kɔni fini bɛ ka ɲi koyi nka fini dɔw bɛ yen o b'i sigiyɔrɔ jira maaw cɛla an ka fini an ka ɲɛna woloma an ka faso fini n'o kɛra an daminɛ tabiyaw o b'an kɛcogo fɔ n'an bɔra yen min ye cadre kɛrɛnkɛrɛnnenya kunasini olu ye fara ɲɔgɔn dɔ kɛ ka yira k'a fɔ k'olu b'a fɛ fara ɲɔgɔn kan o baaraw de ka yakubaya Mali kɔnɔna na o sen u ka kuma lasela Amadu Koyita ye kuma min fɔ o filɛ. Cadre sigira hakilina min kan dɔrɔn o ye faso ye fanga tɛ dɔwɛrɛ ye o démocratie la fo jamanadenw minnu danaya dabɔ ma ka u bolo ɲɛsin mɔgɔ ma o baaraw bɛ se ka taa kɛcogo jumɛn ani gɛlɛya man ka jamana kɔnɔ bi n'o ye sécurité bɛɛ b'a dɔn bi insécurité a ɲɔ ɲɛnen don kosɛbɛ i mana Mali yɔrɔ caman ta insécurité physique n'o ye mɔgɔw yɛrɛ ka lakanani ye ani insécurité alimentaire i mana nin fana gɛlɛya bɛ yen bi kojugu balo ka gɛlɛn kɔngɔ bɛ maliyɛnw na gɛlɛya bɛ yɔrɔ caman o de la an ye démarche caman kɛ fɔlɔ yana an ka conférence presse kan lettre ci parti caman ma an ye parrain mɔgɔw ye ɲɔgɔn ye an ye Ablaye Idrissa Mayiga premier ministre kɔrɔ n'a ka parti ye ɲɔgɔn ye Zumana Sako n'a ka parti CNC an'o ye ɲɔgɔn ye Cheikh Modibo Jara n'a ka parti RPDM an'u le ɲɔgɔn ye an ye Imam Mahamudu Diko ye ɲɔgɔn ye an ye Suala Bayara ye ɲɔgɔn ye an ye Ousmane Madani Haidara ye ɲɔgɔn ye an ye protestant mɔgɔw an ye caman mina ɲɔgɔn ye pour que an ka sigi politique kuma ka bɔ yan an bɛ kuma Mali ka cogo jumɛn an bɛ se k'an bolo fara ɲɔgɔn kan cogo jumɛn an maliyɛnw ani autorité minnu bɛ yan bi gɛlɛya min bɛ yan an bɛ bɔ a kɔnɔ cogo min na parce que a diyara mɔgɔ a ma diya mɔgɔ ye gɛlɛya bɛ jamana nin kɔnɔ mɔgɔ wɛrɛ tɛna se k'a bɔ ni malidenw tɛ k'a fɔ malidenw ye plan d'action b'an bolo an y'a daminɛ conférence presse an ka rencontre bɛ ka continuer n'an tilala an bɛna rapport k'o la ka synthèse kɛ plateforme ba dɔ bɛ se ka sigi cogo jumɛn n'a fɔ min ma le Mali pour que Mali bɛ se ka k'a yɛrɛ ye cogo jumɛn malidenw bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan cogo jumɛn gɛlɛya min bɛ n'an sigiɲɔgɔnw ni ɲɔgɔn cɛ CEDEAO kɔnɔna na an bɛ se k'o gɛlɛya wuli cogo jumɛn an k'a faamuya k'a fɔ ko jugu kelen tɛ an ka faso la jugu kelen tɛ Mali la ni terroriste tɛ an yɛrɛ damaw peut-être ɲɔgɔn faamuyabaliyaw bɛ se ka na ni ɲɔgɔn cɛ mais n'an yɛrɛ damaw ye ɲɔgɔn kɛlɛ Mali kɔnɔna na minnu nana an dɛmɛ k'olu kɛlɛ an bɛ ka baara kɛ jɔn ye terroriste tɛ wa bɛɛ k'o faamuya an ka bɔ ko dɔw kɔnɔ fasoden ɲuman fasoden jugu an bɛɛ Mali papier de b'an bɛɛ la Ala de bɛ jamana di bɛɛ ma i bɛ wolo yɔrɔ min na i fa ni ba bɔra min na o de ta ye o an bɛ se ka mun sɔrɔ ka tɛmɛ an ka Mali kan an bɛ se ka mun de kɛ mun fɛ ka tɛmɛ an ka Mali kan mais hakilinaw tɛ kelen ye o hakilina senfɛ o t'a kɛ fasoden jugu ye o donc mɔgɔw ka bɔ bɛɛ kɔnɔna na kalata minnu fɔra autorité dɔ sigira fɛ min ma ko EJ i b'a ye EJ de kan ka baara bɛɛ kɛ kalata nin bɛ organiser cogo min na kalata bɛ ɲɛsigi de élection bɛ sécuriser cogo min na a processus bɛ kɛ cogo min na inclusif o baara nin bɛɛ de kan ka kɛ an bɛ wele kuma dɔ la ka na rencontre la kuma min bɛ fɔ o tɛ ta kosɛbɛ parti politique la gosira jamanaw kɔnɔ yan nɔ ko parti politique min yɛrɛ ye premier ministre o ye parti politique ɲɛmɔgɔ ye crise min kɛra 2020 n'i ye kalata gɛlɛya bɔ a la tɔ b'i den a dun fɔra ɲɔgɔn ko réforme bɛna kɛ pour que kalata jɛlen ka se ka sɔrɔ pour que kalata ka sɔrɔ maliyɛnw bɛ b'u yɛrɛ ye économie na an t'a sira kan. An balodan ka fɔ Amadu Koyita ni tun yali kan ye a fɔra cogo na an bɛ dugawu kɛ basigi lafiya Ala k'o sabati n'an bɔra ye kunnafonilaw ye fara ɲɔgɔn dɔ kɛ Kuligorokaw fɛ ni ka se ka kalan di o kalan sen fɛ Alima jamana ka hakilila talen don min bɛ n'i y'a sɔrɔ a bɛ kɛ waati ni waati ko an ka jamana tun bɛ ɲɛfɛ a la nka bi bi in na ka sanga ni kow ye an bɛna ɲini ka jɔyɔrɔ kɔni jɔyɔrɔ min tun b'an na an bɛna ɲini ka dɛsɛ o ma dɔɔni kalan in dilen kɔfɛ min kɛra ka Kuligorokaw ka kunnafonidila dɔ n'i y'a sɔrɔ batali ka Zumana Meti la ale b'a ɲɛfɔ an ye baara in nafa ye mun ye. Nusujalen do ka da kan an nana tilefila kalan min kɛ a kun ɲɛsinnen do gafe dɔ ma n'u k'a ma ko baromètre des médias africains o ye gafe min bɛ kɛ journaliste yɛrɛ ka taabolo o bɛ se ka sinsin cogo min na ani u bɛ baara kɛ kunnafonidiso minnu na donc olu fana bɛ se ka siraw bila sen kan jalasa nafa bɛ se ka sɔrɔ a la cogo min na parce que an bɛɛ b'a dɔn an bɛ yɔrɔ min na bi kunnafonidiso ninnu gɛlɛya b'u kan journaliste gɛlɛya b'u kan kunnafonidilaw yɛrɛ ka yali ka wuli ka se ka kunnafoni sɔrɔ ka se k'a jɛnsɛn a bɛ kɛ gɛlɛya dɔ de kɔnɔna donc wale min bɛ kɛ sa yalasa mɔgɔw bɛ se ka lafiya sɔrɔ u ka baaraw kɔnɔna la yalasa kunnafonidiso ninnu yɛrɛ olu fana bɛ se ka ɲɛ sɔrɔ cogo min na yalasa donc baaraw bɛ se ka ɲɛ sinsin an ka bɛɛ nafa cogo min o tɛ dɔwɛrɛ ye n'a fɔra ko kunnafoni tɛ dɔwɛrɛ ye pour que ka an bɛ jamana min kɔnɔna la faso o bɛ se ka yiriwa cogo min donc gafe min yirala n na o ye olu de boloda u ye olu de yira n na akila ni tile fila baara in kɔnɔna la kuma falen-falenna kɔnɔna la bɛɛ y'i ta tɔmɔta sɔrɔ a la ka d'a kan i y'a sɔrɔ dɔ kun bɛ dɔ dɔn dɔ t'o dɔn mais an y'olu di ɲɔgɔn ma cogo min a kɛra wale ye wale min bɛ se k'a to sa bi an fɛn o fɛn bɔra nin baara in na an bɛɛ wasalen don o wasa tɛ dɔwɛrɛ ye k'a fɔ an kun tɛ fɛn dɔ dɔn an y'o dɔn
an ye minnu sɔrɔ sa donc an ka kɛ sababu ye an ka baara taabolow la an ka baara kɛcogo la o nɔ ka yala parce que kalan ti dɔwɛrɛ ye i ti fɛn dɔ de dɔn n'i kalanna i bɛ fɛn kura min dɔn o ka fara i ka dɔnniya kan a ka fara i ka baara kɛ taabolo fɛnɛ kan donc an b'o de ɲini an bɛɛ lajɛlen kelen kelenna fɛ bi ta bɔ yen kɔ yaasa degun minnu kun b'a kan ni k'a sɔrɔ ni nin kalan sera k'o wuli ka bɔ yen o nɔ ka ye an ka baara bolo la. an b'a k'a fɔ zumana min cɛ ni tun ale ka ye Alexis Karanbere ale tun ye ko in ɲɛma dɔ ye a ye kuma min fɔ o filɛ. Alimanw ka jɛkulu dɔ b'an fɛ yan Fondation Frédéric Ebert san 3 o san 3 o bɛ mɔgɔw kɛ ɲɔgɔn kan Segu kunnafonidilaw b'o la ani baarada wɛrɛ mɔgɔw b'o la ka miiri ka taa si an ka kunnafoni di bi cogoya min na Mali la yala mɔgɔw bɛ se ka baara kɛ o fɛrɛ ma wa yala gɛrɛntɛ b'u kan wa ayiwa ni o baara kɛra o ni farafinna ta tɔ bɛ da ɲɔgɔn kɔrɔ k'a dɔn an bɛ yɔrɔ min na. Ayiwa waati janna an kun bɛ maa caman ye ni kuma jara an b'a fɔ an kun bɛ bɛn ye nka a nana kɛ kɔsa in na bɛɛ b'an ye ka tugu ko caman min b'an ka dugu kɔnɔ sisan ayiwa ni o baara kun kɛra fɔ san 3 wɛrɛ bi taa segin a kan ayiwa an de forum de la presse la an ko yanni o ka bila ten an ka ɲɛfɔ kunnafonidilaw ye u k'a dɔn an bɛ yɔrɔ min na min y'u nɔ ye u bɛ se ka min falen an bɛ se ka jɛ ka min falen jɔn ta ye min ye an bɛ se ka min lase min ma o baara de ye an se yan ka nin tile 2 baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ka ɲɛfɔ Mali bi lahalaya min na baromètre kɔnɔ ayiwa mun de y'a kɛ an ta y'a la mun ye gɛrɛntɛ jumɛn b'a kan an ka baara da gɛlɛya jumɛn b'a la ani an bɛ baara kɛ kadara jumɛn kɔnɔ an k'o bɛɛ lajɛ ɲɔgɔn fɛ k'a faamuya ɲɔgɔn fɛ walasa bɛɛ hakilina ka kɛ kelen ani bɛɛ ka se k'a dɔn an bɛ taa sira min fɛ. an b'a lɔn k'a fɔ ni tun ye Alexis Karanbere kan ye a sen fɛ da sera ma kunnafonilaw bɛ gɛlɛya min na musaka b'o la u tɛ fɛn sɔrɔ wa o kɔfɛ gɛlɛyaba de b'u kan hali u ka baara yɔrɔw la da sera o ma kosɛbɛ a barolasigi kɛnɛ kan. kuma kolomara tɛ dɔrɛ bi bɛɛ de bi a fɔ ko kunnafonidilaw n'u cɛ ko foyi ti dilan nka mɔgɔw ka jateba foyi ti bolo ka fo n'a kɛra u bɛ baara min kɛ dama o ye fɛn ye fɛn min bɛ n'i y'a sɔrɔ o jate kɛ minɛ i bɛ baara la bɛɛ lajɛlen bɛ sigi k'i makɔnɔ nka ɲɛ foyi tɛ i tɛ minɛ ko ɲuman na baara yɔrɔ la walima maaw yɛrɛ bolo baara bɛ se ka kɛ cogo min na ka se k'o baaraw ne ka se k'olu bolo kan o de kɛra lajɛrɛ kuma bɛ dugawu kɛ a fɔra cogo min na ala ka kɛ ten n'an bɔra yen an b'a lɔn k'a fɔ cikɛlaw ka délégation olu wulila k'u jɔ u nana jamana ɲɛmaaw yɔrɔ la k'u ye ɲɔgɔn min kɛ a kɛra nisɔndiyakoba ye taama in kun cɛra nka taama in senfɛ jamana ɲɛmaaw ye layidu dɔw ta ka fɔ n'ala sɔnna ma u bɛna u nana ci min na ka ciw lase u ye foli kɛ n'a ma ɲɛ k'a fɔ farafinnɔgɔ de kun dira san tɛmɛnen na o farafinnɔgɔ olu y'a yira k'a fɔ tiɲɛ la k'o tɛ se ka kɛ malo la u y'o kuma fɔ dama tile 3 kɔnɔ ko jamana ɲɛmaaw ko baasi tɛ a ye angɛrɛ kɔrɔ min fɔ n'o tun ye angɛrɛ min tun bɛ kala ka kɔrɔ u segira o angɛrɛ ma ka fɛ kɛ cikɛla ɲɛmaaw ka wulikajɔ ni cikɛlaw ka wulikajɔ ye o de kama u nana foli kɛ ka tila ka yirula gɛlɛya bɛ ɲinɛ contre saison u ka fɛrɛ bali kɛ ka se k'u dɛmɛ angɛrɛ ko la ɲinɛ jamana ɲɛmaaw kɔni u bisimila yɔrɔ caman na o faraɲɔgɔnkulu o kumada ye ma min ye o ye i ka dɔn ka fɔ délégué général kɔrɔ Abdoulaye Ndaw ka bɔ ɲɔnɔ ale ye kuma min fɔ a sen fɛ o filɛ. ne tɔgɔ ye Abdoulaye Ndaw ne ye cikɛla ye ka bɔ Ndebugu zone na office du Niger la syndicat Hexagone n'o de représenté mission kɔnɔ délégué général min bɛ yen sisan ale de y'a laɲini k'a fɔ n ka far'u kan an ka na mission in na. mission yɛrɛ mun mission sugu don. a yira de k'a fɔ samiyɛ bi 3 bɔ sisan depuis 2019 fo kana se an bɛ 22 min na cikɛlaw angɛrɛ ko siratigɛlaw ma hɛrɛ sɔrɔ u ka angɛrɛ ko a pisifasala kojugu sɔrɔ olu bɛ ɲini ka dafiri k'a sababu kɛ angɛrɛ tɛ sɔrɔ mun y'a pisifasa kabini 2008 jusqu'en 2019 jamana a bɛ subvention kɛ exploitant agricole ye maloforotigiw ta 6 sacs d'engrais par hectare an nana ye de 2008 en 2019 mankan in nane caya insécurité état a bolo dɛsɛla dɔɔni mankan wulila ka jɔ kabini o don fo kana se bi ma appel d'offre an b'o kɛ an yɛrɛ ka niveau la ɲɔnɔ jamana kɔnɔ ye n'a bɛ fɔ o ma ko commission centrale d'approvisionnement o bi sélection kɛ fournisseurs la k'u bila ka na état ka siratigɛ la état bɛ tila ka tɔmɔni k'o lo la an y'a ye fournisseurs an n'u bɛ appel d'offre kɛ mais u ti a foyi respecté bilen fournisseurs de nana jira na en 2019 k'a fɔ olu ti na caution minɛ bilen anw bolo o y'a sɔrɔ an sigira ka état yɛrɛ makɔnɔ fo ka taa se mois de juillet ma an ma foyi dɔn angilɛ ko la angilɛ ko cogoya la a bila yen cikɛlaw an y'u wele o y'a sɔrɔ ne ye délégué général ye n bɛ mandat kɔnɔ an y'u wele k'u ɲininka u ko
somiya shukola ka ban appel d'offre min bɛ n'an y'o kɛ ɲɔgɔn ye an ye prémiseur la an ka sɛki an ka fournisseur wele n'u sɔnna ka jigin an ka sugu daminɛ sanni na jɛ la yanni ka état kɛ k'a ka kunnafoniw di engrais ko kan puisque état ta fan sumayara an y'u wele DGMP la salle de réunion na Segu exploitant agricole ni fournisseur an y'a jiru la k'a fɔ u ka sugu sɔngɔ jigin pour que an ka commencer k'an ka besoin san jɛ la yanni ka état kɛ ka subvention sigi sen kan u k'o bɛn n'o ma o fana u ye sugu jigin dɔɔni an bɛnna kisa min na an yɛrɛ ko problème t'a la an na sanni k'u bolo jɛ la o fana u ko an kana caution minɛ ka na d'u ma bilen olu ti caution minɛ nka o y'a sɔrɔ anw bɛ bɔ tuma min na ɲɔnɔ ka na ninnu négocier exploitant agricole y'a fɔ an ye ko hali ni état ka subvention bɛnna bɔrɔ kelen de ma an kana fɔ an t'a fɛ an y'o f'u ye an wulila an taara bɛndiya direction na comme o de ye bancaire ye pour que ka engrais di cikɛlaw ma an taara bɛndiya ɲɛmɔgɔw fɛ an taara ɲɛf'u ɲɛna ɲinɛ état ka subvention sumayalen don bɛndiya direction ko u y'a mɛn u ti bali k'an financer sugu sɔngɔ la nka ni état subvention fɛn fɛn kɛ o mana bɛn hakɛ o hakɛ ma fo o yɔrɔw de ka ressorti puisque olu mana anw financer cogo o cogo état ka effort o ti se ka kunu olu ka baara kɛtɔ la kɔnɔ u y'o fɔ an ye ne ni Elhaji ko la kun don Segu chambre président anw de taara bɛndiya direction na Segu n segilen ka na an taamana k'o ɲɛfɔ banque misɛnnin minnu bɛ juru don a la an ye baara daminɛ o daminɛ cogo la cikɛlaw bɛ kɛ ka juru ta o bɛ kɛ ka sanni kɛ an y'an t'o la état nana subvention sigi sen kan ko bɔrɔ 2 an y'o caution minɛ o san Elhaji Dukure o ko ale bɛ caution minɛ 2019-2020 Eli Jara Kawode o fana ko a bɛ caution minɛ fournisseur tɔw bɛɛ farala ɲɔgɔn kan k'u ti caution minɛ donc ninnu fila de k'u b'a minɛ tɔw bɛɛ lajɛlen k'u t'a minɛ engrais ko taara kɛ cogo caba ye ten an y'o san tɛmɛ o tɛmɛ cogo la o de nana ni gɛlɛyaba ye office kɔnɔ ka n'o laban 2020-21 la engrais subvention nene a ma se ka tɛmɛ bɔrɔ 2 kan ka bɔ 2022 fana na sisan a bɛɛ kɛra bɔrɔ 2 kelen-kelen ye o bɔrɔ 2 kelen-kelen fana a tɛna waati kɔnɔ 2019-2020 cikɛla ye engrais de sɔrɔ fɔ septembre kɔnɔ hali ɲinɛ engrais sɔrɔla mois d'octobre de kɔnɔ ɲinɛ fournisseur bɛɛ k'i ti caution minɛ n'a y'i bɔ Kawode kelen la o kelen min ko a b'a minɛ cikɛlaw taara jɛrɛ o da la i bɛ maa 400 sɔrɔ a ka yɔrɔ la don dɔ la k'u n'a mɛ engrais ɲini caution b'u bɛɛ lajɛlen bolo mais Eli kelen fanga tɛ se ka engrais kow ɲɛnabɔ ministre y'i to la ministre tɛmɛna a taara Segu o y'a sɔrɔ a y'a mɛn ko kumana ko cikɛlaw ko cogo si ma k'u ma engrais sɔrɔ a tɛmɛna a fɔra Eli min bɛ kɛ k'a kɛ subvention minɛ a taara ka taa o ka magasin lajɛ a y'a sɔrɔ yen a bɛ kɛ k'a ka engrais ko fɔ cogo min na an y'o ɲɛfɔ ministre ye ministre bɔlen de ko ye sa ministre nana Segu u nana engrais ko kuma fɔ ko fournisseur k'olu ma wele appel d'offre la ko ministre ye sugu di mɔgɔ ma mɔgɔ minnu kun ka d'a ye de k'u m'olu wele Ablaye ne b'a fɔ janfan de don cikɛla bɛɛ lajɛlen n'a ka organisation aw affilié don fournisseur dɔ de la ni aw bɛɛ lajɛlen banna ka engrais di tɔ ma an ye gɛlɛya de sɔrɔ tan nɔ campagne 2022 kɔnɔ donc o ci kɛra engrais ma sɔrɔ ka k'a la tuma la baara tiɲɛna anw bolo puisque sɔrɔ tɛ yen bi délégué général de ko sisan aw fana an ka fara ɲɔgɔn kan an kana ministre de l'agriculture yɔrɔ la ani CMDT PDG fana yɔrɔ la u y'a jiru la k'a fɔ tɔmiyɛ nɔgɔyalen a ti ɲɛ n'an mana ka na ministre remercier a ti ɲɛ n'an mana ka na Nango Dambele remercier puisque an bɛ fɛn min fɛ an nana o f'u ye a temps a dilala hali n'a sɔrɔla engrais bɔrɔ 2 ka dɔgɔn nka an kɔni y'o min ɲini n'o ye urée u y'o bila an ka bolo ka farafinnɔgɔko in bɔ a la bonya bɛɛ bonya kɔmasegi bɛ an wulila de sa kɔni sisan ka lettre sɛbɛn ka wuli en délégation comme officier bɛɛ lajɛlen a bɛɛ lajɛlen ka degun ye degun sugu kelen ye délégué général ye kunnafoni di moyen banni ma ka kunnafoni di officier Segu ma ka kunnafoni di officier Selenge ma ani Bangineda o fana an bɛɛ farala ɲɔgɔn kan en délégation ka na ministre remercier an ye Nango fana rencontré an y'a remercier an y'an ka doléance dɔw d'a ma kura ye o doléance ye jumɛn ye salango engrais bɔrɔ 2 hali n'a sɔrɔla dɔgɔyara o ye gouvernement seko de ye nin waati in na an bɛna mun fɔ ka tugu o la sɔmiya ma kɛ sɔmiya duman ye jama fanba de ma sɔrɔ kɛ ɲinɛ
ka sababu kɛ engrais ma na a kuma la a ma sɔrɔ a kuma la an nana ka na jira ministre la kɔli min b'an na bi an bɛ fɛ sisan k'a ɲini a fɛ ka sanga kɔlɔlɔ min ye malocikɛlaw sɔrɔ samiyɛ tɛmɛnen na sɔrɔkɛbaliya la an b'a ɲini a fɛ ka an dɛmɛ an ka contre saison sigi sen kan u k'an dɛmɛ o engrais subvention na pour que an ye sɔrɔ dɛsɛ min kɛ an bɛ se k'o wo dafa cogo min na ni contre saison ma kɛ sɔrɔ ma kɛ cogo min na ofisiw kɔnɔ ɲinɛ malo bɛ hali bi 95 ni malo sɔrɔlen don a tɛ kɛ ten o malo ma sɔrɔ o de y'a to malo ma se ka jigin donc na anw y'an bolo malo bɛ feere k'o ban o la n'ala ma fɔ an kan anw tɛ se ka taa malo san 120 150 ko an bɛ balo an bɛ kɔngɔ di an nana ɲini ɲɛmɔgɔw fɛ u k'an dɛmɛ an ka contre saison sigi sen kan u ka engrais subventionné an ye contre saison in kɔnɔ pour que gɛlɛya min b'an kan sɔrɔkɛbaliya siratigɛ la an bɛ se k'o yɔrɔ wo dafa cogo min na Ablaye nin de tun y'an ka taama kun ye an kɔni ma fɛn sɔrɔ b'an kan an ye kan mɛn faamaw da u m'a fɔ u b'a kɛ nko k'u y'an ka degun mɛn ni ala sɔnna a ma n'u ye jaabi min sɔrɔ a la o jaabiw bɛ fɔ an ye an ye taama in da cɛ Nango Danbele ka siratigɛ la a fana ko a ma a y'a mɛn ni ala sɔnna a ma fɔlɔ ta kɛra cogo min na ale yɛrɛ ye cikɛladen ye hali bi a yɛrɛ na wuli k'a jɔ an bɛ se ka dɛmɛ cogo min na pour que sɔmiyɛ tiɲɛna tilema an ka se ka labɛn k'o la pour que ka se ka sɔmiyɛ natɔ fana kunbɛn a b'an dɛmɛ o la pour que o baaraw bɛ se ka kɛ cogo min na an wulilen don cikɛlaw tɔgɔ la gɛlɛya min b'u ka jinɛ pour que contre saison o ko bɛ se ka lajɛ an ɲɛ cogo min na ɲɔgɔn n'o tɛ an yɛrɛw bɛ kɔngɔ ɲinɛ. an balona k'a fɔ ni tun ye délégué général kɔrɔ Abdoulaye Dawu ni tun y'ale kan ye kɔrɔfɔ in na u ye kuma caman fɔ sɛnɛ yɛrɛ gɛlɛya bɔra yɔrɔ yɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnena jamana faamaw ni yɔrɔ o foli kɛra olu ye ani wulikajɔ minnu ye majaw ye u da sera nin bɛɛ lajɛlen ma nka jateminɛna cikɛlaw ka angɛrɛ yɛrɛ a gɛlɛya tɛ dɔ yɛrɛ da jagokɛla dɔw ka ŋaniya juguya sanko cikɛlaw kana se ka nɔgɔ sɔrɔ ko de ye ko in kunba ye ni ala sɔnna ma a kunnafoni tɔw bɛ ɲɛfɛ an bɛ min fɔ jamana ma ɲɛmaw ka wulikajɔ kɛ n'a ma ɲɛ k'a fɔ baaraba in k'o kɛra cikɛla ɲɛmaw nani de kunnafoni jɛlenw d'a ma nka jagokɛla minnu b'a ko jula u ka fɛrɛbali tigɛ u bɛ se ka ɲininka u dalakan na cogo min na jamana sariya o ka wuli k'a ka baara kɛ sanko gɛlɛya min ye cikɛlaw sɔrɔ ɲinɛ o ɲɔgɔnna wɛrɛ kana kɛ sinon bi sɛnɛko tiɲɛ la ka gɛlɛya caman bɛ bi dun ka fa sabatilen tɛ bɛɛ bɛ ka kule an ye kunnafoni sɔrɔ min ye jabali marabolo ye min ye cɛ dɔ ye k'ale ka malo gosira bɔrɛ 6 de bɛ kɛ hectare 1 na o bɔrɛ 6 ale y'o juru ta ka kɛ hectare 1 na hectare gosilen o malo taara bɛn malo kama bɔrɔ 10 de ma gosi sara sen t'o la turuli sara sen t'o la juru min b'a kunkɔrɔ o ka ca ni $1,000,000 n'a fɔra ko o taara bɛn bɔrɛ 10 ma o kɛra mun ye k'a wulila o yɔrɔnin bɛɛ la ka don malo in kala jukɔrɔ ka tasuma bila bin na k'ale b'a yɛrɛ fa jama fɛrɛnda kɔni girinna kan o yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen la ka don a ni tasuma cɛ min yɛrɛ ka juru tun b'a la n'o ye engrais ye ale y'a yira k'a fɔ tiɲɛ don ale yɛrɛ jɛnna engrais in kɔ o tuma o bɛ ka fɛɛrɛ kɛ nin waati na ka se ka n'a hakiliw yira ɲɔgɔn na wa nin n'a ɲɔgɔnna caman yɔrɔ caman na bi dɔw ka malo bɛ ka gosi o bɛ ka boli an bɛ dugawu kɛ ala ka hakili ɲuman d'a ma jamana in gɛlɛya yarabi ala se masaramani k'a ta ka bɔ yen ala ka gɛlɛya ni k'a ban pewu n'an bɔra yen an bɛ taa jamana kɔ kana na Umu Danbɛlɛ mun b'e bolo an karamɔgɔ an taa sini jamana kan fɛn min ye sini ɲɛmaw y'a jira k'a fɔ k'u bɛna maa 6,000,000 ɲɔgɔn de bila sokɔnɔsigi la jahuya la barisa ko nin waati laban in na ko fɛn min ye coronavirus baara in ko ale seginna ka don kosɛbɛ k'a bɛ ka don ni fanga ye kokura n'an bɔra yen nɔ Ukraine ni Irisi ka kɛlɛ daminɛ ni sisan cɛ a jirala dɔgɔ furancɛ tɛmɛnen kɔnɔna la a ye kalo 9 sɔrɔ nka fɛn min ye muguciw ye hali bi ko olu tigɛ kɔtigɛ fɛn min ye muguci kɔlɔlɔ ninnu a jirala k'a bɛ ka jamanaden caman sɔrɔ nin waati in na ni dɔgɔ furancɛ tɛmɛnen yɛrɛ fana kɔnɔna na tuguni a jirala k'a fɔ ko ji ni kuran k'olu kun tigɛlen kun don Kiev jamana fan dɔw fana jɛna jɛlen fɛ a jirala ko nin waati laban in na ko fɛn min ye Ukraine yɛrɛ faaba ye n'o ye Kiev ye ko kuranw nalen don fan dɔw la nka k'a tɛ fan dɔw fana fɛ n'an bɛrɛ an bɛ taa Côte d'Ivoire jamana kan san 11 tɛmɛnen kɔ Charles Blake de kun bɛ kaso la a jirala ko sibiridenw k'a seginna ka na a fa dugukolo kan n'o ye Côte d'Ivoire jamana ye nin waati in na a kɛra nisɔndiya koba ye nka Charles Blake de yɛrɛ ko k'a to a ka jamana kɔkan sigi la k'a y'o bɛɛ lajɛlen de kɛ kaso la n'an bɔra an bɛ taa Congo jamana kan sigikafɔ dɔ kɛra Congo jamana ni Uganda jamana ni ɲɔgɔn cɛ walasa basigi bɛ se ka na cogo min na Congo jamana kɔrɔnyan fanfɛla fɛ a kɛra nisɔndiya koba ye Congo jamanaden dɔw bolo nin waati in na maaw b'u ka nisɔndiyaw jira kosɛbɛ an karamɔgɔ an tun ye min sɔrɔ ni kun ye dɛ an bɛ dugawu kɛ basigi lafiya an ka jamana ka taa se diɲɛ jamanaw bɛɛ lajɛlen ma ala k'o sabati jamana in kɔnɔ na gɛlɛya fɛn fɛn bɛ yen ni ala sɔnnama y'a ɲini masa ramani fɛ a kun ti a nana yarabi ala ka taa n'a gɛlɛya bɛɛ ye Siri Kulubali farimara la bi an bɛ dugawu k'a ye ala ka wulina ɲuman ye